Nyednoye kan yoraba be coronavirus kele kola be jamana mun famele benna hakile benna ka foko jamana nyamaw ye fere wo fereta pour que nga sigiga kisi banema o be de bora ira ka hera kama afara ko nga fengo fen kambo be matrafa kan tega ko sanga na watibe ka masku do da fara do ne mawte nambe kuma no ye emetri ye jama jara yoro kan yara janya uluma nan sigara nga welelike no ye 111 ye ndale malaka fo ko ngo kenaya o belaji nga kenaya o belaji nga kenaya o jamana ka kenaya o yera ga herad